An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo joliba lamɛnbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ kan an lajɛ ani an minnu bɛ ka an lamɛn nin waati in na an ka page Facebook sanfɛ ani min ye page YouTube fo ka taa se ayiwa Canal Plus ka joliba FM bɛ lamɛn yen nɔ Bamako yan Segu Sikasokaw fɛ yen arajo joliba bɛ nin bɛɛ lajɛlen la o kumana an minnu bɛ ka an lamɛn an ka nin bɔlɔlɔ sira ninnu n'an ka nin fiɲɛ sira ninnu bɛɛ lajɛlen kan limanaw an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ ɲɛna aw bisimila aw ka dɔgɔkun laban jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a fɔ a ma ko jama kodi limanaw min ye jama kodi ye ni jɛmukan in bɛ sigi aw ye juma o juma ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa se a kanɲɛ 22 ma an bɛ kuma min kan o ye jamana kɔnɔna kibaruyaw ye o kumana dɔgɔkun in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen na min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye olu ye a lase k'a fɔ min ye kalandenw lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'u kama association des élèves et étudiants du Mali AEM awa ko ale cira o la AEM bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale sigira min ye démocratie waati bɛɛ y'a bɛna Mali kɔnɔ waati min na min bɛ san 30 ko fɔ ni maaw hakili b'a la octobre kalo dɔ tile 27 san 1990 AEM a sigira Mali kɔnɔ n'o ye lakɔlidenw olu ka tɔn ye min bɛ tali kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na Mali gouvernement furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko AEM ko u bɛ baara min na sisan kalandenw ka hakɛ tɛ wa min ye binkani walew ye olu de bɛ ka lawale an ka kalansow kɔnɔna la nin waati ninnu na ko kun tɛ jɛrɛjɛkulu in a sigili la o kɛra sababu ye o ye jɛrɛjɛkulu in ci ka bɔ yen bi an bɛna kuma nin de kan an ye wele bila maa saba ma a bɛɛ lajɛlen bɛ nin AEM ko in kalama ni min m'a kɔrɔlen dɔn o bɛ a bilama dɔn an ye wele bila maa fɔlɔ ma o ye Salum Dedew Traoré min bɛ secrétaire administratif don AEM kɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko Union nationale des élèves étudiants du Mali o waati la a tun bɛ fɔ a ma ko UNEM olu fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ko amicale des anciens militants et sympathisants de l'Union nationale des élèves étudiants du Mali ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka maa welele filanan o ye Paul Ismaila Boro ale yɛrɛ ye AEM tɔnden kɔrɔ ye a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan min ye jɛrɛjɛkulu min n'o ye cercle de réflexion et de solidarité anciens et sympathisants de l'AEM ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ Jogamadi Sisoko ale ye kalanden somɔgɔw ka tɔn ale b'o kɔnɔna la ninnu de y'an ka maa welelenw ye bi an bɛna lajɛ ka kuma di ninnu ma walasa AEM cili min kɛra maa bɛ se k'i sigi ni mun ye kalandenw ka sini ma sinikɛnɛ ma hakɛ ko o bɛna kɛ cogo di o kuma bi babu a bɛna boli nin de kan an bɛ foli di an ka maa welelenw bɛɛ ma fɔlɔ o ye Jogamadi an b'a fɔ ɲɛna i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Saha ni foli b'i bolo an tilenna hɛrɛ la ya rabi ala ka su kan garijɛgɛ la n b'aw fo parce que an famana ka na i ka débat la parce que n'i y'a yɛrɛ nana bi parce que thème nin bɛ intéressé à plus d'un titre o de to n bɔra fo kati kɔfɛ ka na i ka émission in lajɛ bi k'a lajɛ n ko débatteur min bɛ yan n bɛ foli bila n b'a fɛ k'u hakilinata dɔn yala an bɛ bɛna mun kɛ sisan an k'o jira ɲɔgɔn na. Ayiwa an bɛ n'o dɔn sisan Paul Ismaila Boro i ni ɲankuma i bisimila. Amadu k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka arajo baarakɛla bɛɛ fo surtout an bɛ tuma min na n'o ye sunba tuma ye ka ala fo k'a barikada k'a fɔ an bɛna an tigɛ don fɛn o fɛn na min ye maliko ye a ka an dɛmɛ a la. Amina ala k'o dugawu minɛ. N ka maa welele sabanan o ye Salum Dedew Traoré Salum i bisimila. Ni foli b'i bolo. N bɛ jama bɛɛ fo k'a f'u ye kabini a daminɛ tuma k'a fɔ ko ne ka bamanankan a man di tellement mais inchallah min bɛ n kɔnɔ kɔni bɛ se k'o fɔ. N bɛ hakɛ to ɲini u fɛ u ka a lajɛ k'an faamuya. O diyara n ye hakili la an nana faamuya sɔrɔ a la kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔla tɛ an na faamuya sɔrɔ a la kosɛbɛ. Ayiwa jama ko di an balimaw ni y'an sigilen kɛnɛ ka babu hakili la a y'a faamuya k'a fɔ lakɔlidenw ka tɔn n'o ye association des élèves étudiants du Mali san 30 ɲɛnamaya kɔfɛ ko jɛkulu in cira ka bɔ yen o kuma AEM ko bɛna kɛ cogo di don nataw la u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a koɲɛw a bɛ sariya ɲɛma Paul Ismaila Boro n bɛ taa e fan fɛ e ye AEM tɔnden kɔrɔ ye i ye nin kibaruya mɛn k'a fɔ lakɔlidenw ka tɔn min ni a mana ten Mali kɔnɔ démocratie bɛɛ a nana o de senfɛ i y'a kibaruya in mɛn i y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. Amadu ale bi k'i fo n bɛ minnu tɔgɔ la n y'a fɔ o ye tɔnden kɔrɔw ye anw ye an ta kɛ depuis 90 depuis a bɛ créer an kɛra ekɔlidenw ye
bibi na an ko an tɛ se ka den k'a to bamanan na k'a fili o de y'a to an ye cercle in formé an yɛrɛ kɔrɔlenw an bɛ to ka ɲɔgɔn ye an bɛ se ka au moins dɛmɛ kɛ kura ninnu ma cogo min na je pense tɔn in kɔrɔ yɛrɛ de y'a fɔ ko le cercle de réflexion et de solidarité tiɲɛ don ko ji bɔnlen tɛ cɛ mais ji a cɛ ka go mais ni ji mana bɔn ka bɔ filen kɔnɔ mais ji bɛ falen i y'a fɔ cogo min na maliyɛn bɛɛ y'a mɛn bawo ko n y'a mɛn cogo min na k'a fɔ ko dankari kɛra association in na association in cira tiɲɛ don décret taara ka abroger n'o kɛra ka ban ɲɛmɔgɔ de bɛ an na bon a tɛ fɔ k'i bɛ samani kɛ ɲɛmɔgɔ nɔfɛ sigida dɔw kan mais ko dɔw bɛ dilan k'a sɔrɔ an ma wuli ni bere ye an ma wuli ni tasuma ye an ma wuli ni fɛn dɔ ye o de hukumu kɔnɔna na a kuma fɔlen kɔ directement an ka ɲɛmɔgɔ bɛ yen n'o ye Sumare ye a ye wele bila ancien bɛɛ ma an bɛɛ nana AYM tɔnden kɔrɔ bɛɛ an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kuma kan a b'a yira an na k'a fɔ que nous tenons à cœur par rapport à cette association a don an nana an kumana an ko bon tiɲɛ don dɔw minɛna dɔw tɛ yen an k'a lajɛ tɔ minnu bɛ yen an k'u wele parce que anw tɛ a bɛɛ kɔnɔna na a sera cogo di mun y'a se nin ma bi bi in na an n'u ka kuma an ma dan o ma an ko bon o kɔfɛ an ka atelier dɔ kɛ k'u yɛrɛ wele ka an bɛ UNEM mɔgɔw wele ka partenaire caman wele an ka sigi an yɛrɛ k'a lajɛ. Makila o atelier de kɛra dimanche AYM cilen yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la. O de kɛra dimanche pour que an k'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo di parce que Mali de don Mali in dɔrɔn de bɛ an bolo an tɛna wuli k'a fɔ komi Karasabugu don ne bɛ bɔ nin wo in fɛ nin bɔ nin wo in fɛ a t'o kun bɔ a don an ye atelier kɛ an ko atelier kɔnɔna na an ye ministre de l'administration territoriale rencontré an CRS yɛrɛ an yɛrɛ y'o ta an yɛrɛ la an n'u kumana an ko bon après l'atelier on va avoir des choses des recommandations on va avoir des idées an n'u bɛna an n'u bɛ kuma kɛ an b'o au niveau la fɔlɔ c'est pour vous dire que bi bi in na n'i ye ala an fa y'a fɔ cogo min na ka bɔ fɔ Kati ka se yan bi bi in na denko de don n'i ko denko i ko AYM ko n'i ko AYM ko i ko jamana ko fana na yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔ si tɛ wuli ka sigi de fait moi je pense y'an wele o la an sera o yɔrɔ la an bɛɛ wulikajɔ ye kelen de ye a ka ɲɛ parce que bi bi in na kunun mɔgɔw tun bɛ envier anw ka kalan de la mais n'a fɔra bi bi in na bɛɛ bɛ ka anw ka kalan lagosi a kan ka kɛ ko dɔ ye an yɛrɛ ma o cɛ man ɲi je pense nin jɛkulu minnu filɛ nin ye nin sigi ka kuma minnu filɛ nin ye ani minnu bɛ ka continuer u kan ka continuer fo ka taa kɛ an sera ka bɛn sɔrɔ denmisɛnninw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ka hakɛ ye min ye u kan ka don da min fɛ u man kan ka don da min fɛ. Awa o faamuna Sunumani Dedew Salim Dedew awa a ye nin kibaruya kunbɛ cogo di n'i y'a mɛn AYM bi aw de ye a tu tigɛba fɔlɔ ye n'o ye Union nationale des élèves étudiants du Mali UNEM maaw k'a dɔn k'a fɔ AYM kun tɛ a kun bɛ f'a ma de UNEM bi a kɛra AYM ye aw minnu kɛra ko yɛrɛ daminɛbaga ye bi k'a fɔ est ce que aw ka kɛlɛ a ma kɛ sogokan tiɲɛni ye aw bolo bi wa. An ka baara an y'a dabɔ de k'a fɔ ko an bɛ école nɔfɛ an ye écoledenw kɔrɔw ye Paul ye écoledenw kɔrɔ ye i bɛ gɛrɛ micro la dɔɔni Paul u ye écoledenw kɔrɔw ye mais an fana an ye écoledenw kɔrɔbaw ye parce que an bɛ Paul ninnu ye donc anw de an ye kabini Musa Tuma anw de tun bɛ yan an ye kɛlɛ kɛ an ye fɛn bɛɛ kɛ pour que école ka se ka ɲɛ pour que écoledenw ka se k'u ka hakɛ sɔrɔ bon o kelen yɛrɛ a sera yɔrɔ dɔ la a ma ɲɛfɔ anw yɛrɛ min kɛra AYM la o don na o ɲɔgɔn de kɛra anw yɛrɛ la o kɔfɛ anw nana ka na ɲɔgɔn lajɛ an ko sisan comme an tun ye baara min kɛ an tun ye wulikajɔ min kɛ écoledenw ka se k'u ka droit sɔrɔ nin bon sisan an tɛ se k'u labila ten donc an kɛra makɔrɔw ye mais hali bi il faut que an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka ɲɔgɔn lajɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ n'an bɛ se ka écoledenw dɛmɛ cogo min an kɔni ko kabini an ka leader min ye Kabrali ye ale sara école ko de la o tuma na an yɛrɛ ko fo an yɛrɛ fana ka sa an tɛ bɔ école ko la tuma bɛɛ ni école ko nana cogo o cogo an kɔni b'a la o de kama an y'an ka tɔn sigi an y'a wele ko amicale des anciens militants et sympathisants
de l'UNEM. Bon, et kibaru anana ka abura ka bin. Bon, fendo ama dabaliban parce que kabni atuma jansa mo dabura ka kuma chayara salon afu salon sinisa utungo ko kuma chayaro ko kubna ayemire datugu an de willa ka fu katike atsika ke parce que école den ulu fana ye jamakulu de jamakulu kanka organisation do soro u kanka mogo do soro u kanka nyemogo do soro min se ka u ka kuma fo donc an se ka son ka fo ko AMB abechi an tuma so ma fiu mais ango ni mi ayem yana ka ci u ka to an naka barake bon an nyemogo yere organiser ani parents d'élèves nous ani les anciens ani fendo wala anya foko les partenaires de l'école tuma be ni fenkera ambe nyon dalaje ka kuma ka laje nabseka amseka demeni mi nati ni zain a karakanda parce que an wula de ka me ka foko ko ayam chira aballana bon ama balanna tellement c'est-à-dire que a ko anya don de la koni anaketi mais ama signa ye otmana kabi chini watina oui mais ayo akele ka mais aye ni ngali mikila sisan abina fo aw ye bara minke na dabora ko école de nga hake nana halsa ayem ko est-ce que aw ka sogo kama jigiya do makare aw fewa jigiya kun karla parce que famini ibala kabni akacha sam biturisa parce que kabni an rebe école de ala antunyo barake o kofe anana kana ke makorbaw ye an kontra fe ka bara ku fe mon nu o bara be nana kana bijina ya don kuna amandi amadi anye fiu mais an woni ko uka udona bara mina sisa uka ko minu ubeka minu ke sisa o tse kanye fo kuma de ka kala o kuma yi fo laben kura de ka ke note aye min be sisa bon afa min tumbe o tun tse ka continuer donc min tira sisan voilà abina fo iga jatela ale kunye baraw yelema ale kunta sira wereta awo ka tableau ni to ka ni te tableau folo nunu yele tumbala ka barake ka baracho ani nunu ka baracho te kelen d'accord awa jogamadi an minu ye kalande somogo ye ko in bela jele fana abise ka fo adimi be se ka sawma walma nisoja be se ka sawma akile ko ka kibara me ka fo école de un ka ton tira awa dimasaw aya blamina jumen kono bon nye vraiment bi fofolo et puis nga ko débatteur nous ntumba fe vraiment kuma ka dolu dema comme vraiment kuma diruma ñu ngani yayi ñu ka kel netayi ñu ko wara mi fenyi ka ko ayem chira an shika here tala amma dabo ninkama an kayem sigi sen kabri unem fokana bla ni métamorphose nuna a tiara an parent de wi an nya sigi kunde don atma l'époque mais connotation min keleme ka damani waktu kuna bi gana wati jambo odi ni pembela jere nye ni sigilen pinna ka buka beci nere ya de madul nga ka ci shinyekele be ka yere soro mais du ska silene bo fo iye de ñom sunu na dem sunu condition na jebbi en tant que parent d'élève wallahi be muluya na bra ko bo ko lu psika ñon so ton kono ton be ko here la tige même si ko here décider so mo be mu ñi ngate muka mais kuma yele mana ya travesti oui to in travesti politique mo ye to in travesti ka nyambolo kabru nan dum bona 91 ko na bla ndum tununa faut dire la vérité mais amaka au nyinama au même bla monsieur na bia amaka au nyinama parce que pourquoi au de dim sunu kroke kabri bité ni problème be sina kabri bité dongo do manam mo fa dongo do manam na ko dongo do mara fa la mena au ye gumen ga wasaka se ko bali ou dia to meji kawla mais anya famnya ka fo bo se fana tinta au fana de yi donc ni problème ni yona ni ambere noy ambere no de chugudi aw menye parents nyere hala nyere menye parents nyebi anyere ba do mana digu mi aw nyere ka
mais n'a fɔra ko bon k'anw de bɛ wuli san 70 ni san 80 ni san 90 k'an bɛ taa hali bi ka taa aw dɔgɔninw kungo fɔ aw yɛrɛ sigilen ɲɛna yala o cɛ ka ɲi wa mais anw tɛ se fana k'a kɛ cogo bɛ cogo la k'a fɔ ko hali k'an bɛ taa ka taa kɛ ni mankan ye ou bien ka taa kɛ ni lagosili ye parce que n'an y'a k'o ye da de yɛlɛlen ye sen ta ne ɲɛ o de temps tun t'a fɛ ka kɛ ten mais aw yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ y'a fɔ sisan ko parce que équipe min nana k'a fɔ ko nata wa ne bɛ kelen f'i ye bi Salim wallahi ayem min sigira min filɛ ka wuli nin ye o tun ka fisa ni ayem caman ye aw ye ayem kɛ profit ko de ye ayem ko yɛrɛ kɛ profit ko de ye u ka mankan bɛ wuli tuma o waati mana bɔ u ka vote bɛ ka kɛ u ka bureau sigi bɛ ka kɛ bureau sigi min ye mun ye ka se ta k'a di ekɔliden ma ka hali a somɔgɔ to yen an k'a fɔ kuma surunyala kɛ hali ayem ka congrès bɛ financer cogo di a bɛ financer cogo min na e t'o da dɔn ne b'o da dɔn yan 12 millions 9 millions ceci cela o bɛ ta ka d'o ma mais hali anw yɛrɛ min parents d'élèves ye hali an ka conseil national gansan tiɲɛli an tɛ se ka kɛ degun min b'an kan tɛ se k'an ta la fɔ n'an ko an b'a fɔ ten a bɛ na ni tiɲɛli de ye tiɲɛli man kan kɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi an mago t'a la an mago tɛ tiɲɛli la bi wa hali aw bɛ ka labɛn minnu kɛ sisan walasa fana ka nin ayem ko in kɛ sentanɛ ko ye n'aw y'a kɛ an mana bɔ jo tɛ sɔrɔ a la dɛ a y'a jɔ an k'a ɲini ji ɲɛma jɔlen na ne tɛ kɛlɛ fɛ dɛ wa n tɛ nkalon fana fɛ aw b'aw ka ayem kɛ in kɛ profit de ye a y'a dabila a tɛ ten min ma ɲɛ a la an ka jɛ k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ min ma ɲɛ il faut que les enfants aient un créneau pour pouvoir s'exprimer mais denmisɛnninw ka kɛra anw yɛrɛ ka épouvantail ye bi i bɛ épouvantail dɔn wa foro kɔnɔ an bɛ fɛn na siranya min bɛ warabilenw ni kɔnɔw la sira o de ye épouvantail ye an yɛrɛ denw kalan ka épouvantail ye an ka si ko lajɛ ten non ne tɛ nkalon tigɛ wa ne tɛ dugawu fɛ ni manamana ko ninnu batara ko ninnu na excusez moi o kumana Jogomari i bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la i bɛ fɛ k'a fɔ de ko baara tiɲɛna minnu kan baara tiɲɛna a mɛnna wa minnu kan k'a labɛn fana n'o y'u kɔrɔkɛw ye n'o ye ninnu ɲagami u ma se k'a labɛn u y'u ta kɛ olu yɛrɛ bɛ poste ɲini ni fɛn ɲini na dɔrɔn don o don an bɛ se ka mun fɔ nin na aw yɛrɛ ni ala cɛ kalan yɛrɛ degré cogo min na mara kabini Mali la kabini bientôt bɛ na une décennie aw jumɛn wulila ka se k'aw jɔ a la nka aw bɛɛ y'a tatɔ lajɛ ka tiɲɛli lajɛ de donc tun bɛ Mali ɲɛ kalan kɔnɔ à l'époque il y a que le Bénin le Dahomey à l'époque n'o tɛ anw ka karamɔgɔw ninnu bɛ aw bɛ UNEM kɛra waati min na karamɔgɔw de tun bɛ na ɲini Mali la ka taa n'u ye Gabon ka taa n'u ye Amana Côte d'Ivoire mais aw yɛrɛ o bɛɛ tiɲɛna aw bɛɛ bɛ ka tiɲɛ aw yɛrɛ sigilen ɲɛna aw de ɲɛ décider bagaw ye a ye wuli k'aw jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se k'a kɛ parce que aw ta bɛ minɛ ka tɛmɛ anw kan denmisɛnnin bɛ aw lamɛn ka tɛmɛ anw kan aw ma se k'o si kɛ aw y'a ta kɛ dɔrɔn boliboli ye dɔrɔn mana bɔ an bɛ sunɛmu dɛ ou bien a dina ta bɔra ten dɛ bon vraiment n t'a fɛ k'aw lagosi mais vraiment an k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ ni hakili ye min b'aw kɔnɔ sisan k'aw b'a kɛ a kana kɛ ten a ye fɛɛrɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka fɛɛrɛ ka bila n'i ye denmisɛnninw lajɛ bi Jalo quand tu vas dans les universités tu vas trouver plus de combien des centaines d'élèves aux fenêtres pour suivre un cours aw ma se ka kuma o la a ye ma se ka kuma o la et pourtant a ye mun ils en ont fait un profit a jumɛn bɛ yen ni sangaso t'u bolo bi mais n y'a ɲɛmɔgɔya kɛ u y'u si ka ayem ko la fo ka taa 10 ans sɔrɔ a mana ayem na o tuma mun kɛra de u ye profit min sɔrɔ e b'a dɔn ne b'a dɔn Paul b'a dɔn a dɔw y'u si k'a kɔnɔ u ma se ka u ma dabila ko par exemple mana u ye sɛrɛ sɔrɔ ayem na u tɛ hali se ka taa ni marifa ye fɛn na u bɛ mɛtiriw gosi u bɛ mɛtiriw nɔgɔya u bɛ mɛtiriw ka pneu sɔgɔ yala n kan ka sigi k'o lajɛ tan tout le temps wa a ciri diyara n ye o de kama mais an b'a nimisa kɛ a ciri diyara n ye a nimisa bɛ kɛ parce que pourquoi il faut que les enfants aient quelque chose pour pouvoir au moins réclamer leurs droits d'accord an bɛna se o yɔrɔw ma Paul n'i ye jateminɛ kɛ aw ye ayem mɔgɔkɔrɔw ye Jogomari y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko tiɲɛna ayiwa aw sigilen ɲɛna kumana aw ye minnu ye tɔndenw ye aw ma ayem ye nin sira ninnu kan aw ma ayem ye k'a fɔ aw y'a kɛ cogo min na n'aw bɛ se ka bilan kɛ k'a fɔ kunun ayem tun bɛ cogo min na bi a nana kɛ ten fo jamana ɲɛmɔgɔw y'u sen don a la k'a ci n'a nana bali bɛɛ la o kumana e kun sigin bɛ n'a ye k'a fɔ ayem cili walima n'a cira est ce que maa bɛ se k'a fɔ nafa bɛ se ka y'a la bi wa Amadu ne bɛ n fa fo réellement a kumana ni kunun kuma ye Mali ye danbe dugu de ye Mali ye danbe de ye an se fɛn caman ma je suis fier de mon papa par rapport à tout ce qu'il vient de dire a ko tiɲɛ don réellement dan kun sagora mais dan sagora a tira mais a tira olu yɛrɛ nimisalen don parce que il faut obligatoirement fɛn dɔ ka sɔrɔ pour que denmisɛnw yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ yanga n'o ye i ka kuma kɔnɔna na n bɛ salon na sini ani salon ta
nous-mêmes, le CRS, à travers Opéry Berthe, avec d'autres camarades, on a accompagné ces responsables. IAM responsables nous ont accompagnés. Oui, on a cédé, oui. Parce que nous ne sommes pas l'AEM. On y est au corode, on y est ancien. On y est minouké pour agnena. Pour moi, on a un légué ou ma fangana. Au débat, on bet tout ou krefet, ma chama, nous des fois. Au sans damanina, nous, on a accompagné. Et même cette année, nous avons accompagné. Et je pense aujourd'hui, Amadou, Baraye Mouye Bibina, nya fonga kuma kona na bamanan kandido. Filim faji na bona atseka chetuni. Antena sika fo kambe tambe perdu Bibina ka fo ayam tira, on va voir comment on va seguir à nona. Abilaje de Bibina comme tu vas fo chukomina. C'est retrouver les partenaires. Pour te dire déjà, nous on a envoyé en tant que les anciens 2 correspondances au niveau des 2 ministères concernant l'école. Pour que nous puissions rencontrer. Parce qu'à Kéradron, on a une calmation territoriale à rencontrer. On sait au-delà, parce qu'on est en tant qu'ancien. Mais on a donc les partenaires de l'AIM, c'est maintenant les 2 ministères. On a l'électricité pour que on jabi en nous comment. Ministre de l'enseignement supérieur, allez ni éducation. On a l'électricité au niveau là déjà. On a chikata pour que au moins en nous kasi comment que au bas de quoi faire, il y a d'autres partenaires. Bibi na nami fait akadla. Afra chou na tsaka dla en koro nunko. Atsaka dla en fauko. Atsaka dla en partenaire ou ko, atsaka dla école donko. Il faut obligatoirement mais en atajona. Et je pense c'est pourquoi nous sommes sur les étapes. Kafo ko bo bibi na atira, on na wuli kafo kambe afo école donc Tiendo, Malfa Yerobolo, Anifra le Kaka, moi je pense aux solutions. A été Ayati, Fanga de Bala aux solutions. Moi je pense aujourd'hui la seule solution c'est se retrouver. Comme tu vois, il faut que tu aies de là. À ce que tu as encore, parce que ça compte 6 ans. Amadou, oui, Tchénine, Bibina comme nous compte l'endo. Et puis nous voulons demser nous n'a qu'à faire Bibina à école de comme habitant. Mais il faut aussi dire, les gens pensaient que ayami tile ni budget Dieu de mina wuli mais Dieu ma wuli ça veut ali bi dambe do bin ali bi demsen do bin kuma kan obi mais moi je pense anga do ke là ali bi sinon quand faut les anciens en bas à barala ali bi en mettant en tola là on doit même rencontrer les parents d'élèves après la rencontre des élèves et choses des deux ministères en parlant de vous en mesika kuma et aujourd'hui il faut obligatoirement un cadre idéal pour parler. Donc c'est de réflexion me fait que bara de damna ay rekoro ka ayam tira jona ka se ka fin sigi école de nga hake nu ka nafa be se ka soro abi fait ko bara de damna ni ya famia ma fo ka fo ka me fait ko bara nu damne an ko me fait ka bara damne bara mbato gelami an soro kunu o kana an soro tuni an bo bara de la donc ayam segiliko walma jakul were munti al munti ayam o segiliko o taw ka programme na o yanga programme o kala jamana do la o kala jamana do la ni uluga association tira après fin wala sigira on peut créer la fédération des élèves étudiants du Mali on peut créer d'autres la fédération des élèves scolaires du Mali mais tu vois au défaut atseka toteon mais na sigira kuma kan ga fo akane dubi sigi chomina kuma kan ga fa kane bo dore nava habitata beki ga jorota parents d'élèves ko jorota on mi ancien ko jorota eta ka jorota abi sigi minu fana ye o fana ka don asigi ye min kama d'accord moi je pense non famille Amadou moi je pense bibi na chama mbogala la oui ça mina c'est kana koroto ma parce que bana kuma fene salum jogamadi ko injena au sigile nyana ni ame ko yere kumba au bala au ya damne au ya laban au yere ko kabu mais ni sere ka ke chogo di fo na ayem ko bibi na kibara laban munu me ko de min fatura ala ka hinala ko sayna ma be ibini kibara de mais ate jo iba soro kuma be ayam ka biro sigula mogo ni de bi faga itame mali kono ya ko association jekulu nyemoko be sigi ko mogo faga be boala ayam duna o koroba yira ko école de unta to kera fenwere kalango teble kuma ni besere ka ke aw fana sigile nyana chogodi foka na ke jamana nyemoko usendo aka ci ka ba sigo kuma kuna bi vraiment jogama dika kuma yi ya mais
mais a ye fɛn dɔ fo a la bon ne ma sɔn wa parce que a ko ko nin bɛɛ kɛra an sigira a ma foyi kɛ an ye fɛn kɛ kabini an ka tɔn sigira fo kɔsa in na san o san ni école bɛna wuli an bɛ séminaire organiser yan'u ka na u ka élection kɛ ni fɛn o y'a sɔrɔ déjà an ye séminaire tile kelen kɔni kɛ an n'u bɛ baro kɛ an b'a yir'u la ko min ka ɲi ko min man ɲi pour que n'u bɛna u ka bureau sigi a kana kɛ an ka maa caman yɛrɛ tun bɛ s'aw la o Haruna Bari don dɔ la u b'u ka bureau sigi a bɛ yen a b'u ka formation kɛ dɔɔni dɔrɔn marifa k'a sɔrɔ i m'a ye mais san o san an b'u accompagner o cogo la donc k'a fɔ ko an ma foyi kɛ marifa ko in mɔgɔw ma se ka marifa ko in faamuya Salum k'a fɔ marifa muru fɛn wɛrɛ bigi ni kaye kan ka ye ekɔliden bolo o bɛ se ka ye cogo di kɔrɔlenw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ye kɔrɔbalenw ye olu bɛ yen n'o ye aw ye ka na se nin yɔrɔ ma o baara mɔgɔw b'u ɲininka nin sera ka kɛ cogo di fo ka na IM ci bon i y'a dɔn kɔni an kɔni ma marifa ta an tun ye aw dun ma marifa ta an ma marifa ta an dɔgɔninw fana ma marifa ta mais ni marifa nana ka na taa sisan o ye ko wɛrɛ ye dɛ min bɛ an yɛrɛ bɛ se ka min kɛ an bɛ se ka min f'u ye an bɛ se ka formation min f'u ye dɔɔni dɔrɔn u b'u ko dɔn an na siɲɛ caman i b'a sɔrɔ u ni fanga de bɛ bɛn a la u ni fanga de b'u soutenir ka fɛn caman kɛ parce que fanga fana b'u soutenir mun na Jukamadi y'a fɔ i b'a sɔrɔ sisan n'i taara école la université la i b'a sɔrɔ maaba hirikaw bɛ yen u sigilen bɛ u tɛ ban sɔrɔ ka sigi a kan u tɛ classe sɔrɔ ka sigi a la u tɛ maîtrise sɔrɔ k'u kalan e taara ka taa san 3 kalan kɛ i b'a kɛ san 5 mun bɛ y'o kɛ o ye gouvernement ka nɔ de ye parce que écoledenw cayara u ma plan kɛ u ma a lajɛ cogo min na n'u bɛ se ka ninnu bɛɛ ka kalan kɛ a cogo la donc denmisɛnw tɛ se u bɛ taa école la ten école yɛrɛ kɛra yɔrɔ min ni mɔgɔw bɛ taa ka taa tiɲɛli dɔrɔn de kɛ parce que baara tɛ i bɛ taa kalan min kɛ o kalan tɛ i tɛ se k'o kalan yɛrɛ sɔrɔ donc o de y'a kɛ sisan pour que gouvernement ka se k'u maîtriser o kɛra den ɲin'o ye u mana fɛn o fɛn min ɲini gouvernement na u b'a kɛ n'o tɛ hali salon na sini se Jukamadi yɛrɛ ba kalama e b'a kalama pour que ka u ka bureau ninnu sigi an bɛɛ wulila ka taa u dɛmɛ ka bureau ninnu sigi bureau ninnu bɛɛ sigira fo k'a ban hali marifa kelen ma ci hali kubukube kelen ma bɔ a la o de min ɲare ka bureau fɔlɔ a kɛra ten mais san min tugura o kan a taara ka taa u ka élection ni fɛn ninnu kɛ k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma an si ma bɔ a kalama an y'a mɛn dɔrɔn k'a fɔ k'a kɛra a ka mandat filanan bon mandat ye san 1 de ye i ye san 1 kɛ a ɲɛna i ka kan ka bɔ de o mais a kɛra san 2 ye fo ka kɛ san 3 fo ka na sisan ta donc mɔgɔw ko k'u tɛ sɔn donc san 2nan mɔgɔw dɔw wulila ka na u ko k'u tɛ sɔn ko normalement ale de kan ka bɔ k'olu de kan ka taa u y'a kɛ fɛn 2 ton 2 an ko bɔ o tɛ se ka kɛ f'a ka kɛ ton 1 dɔrɔn de a mana kɛ cogo cogo a ye taa bɛn a ye taa ɲɔgɔn aw ka se ka bɛn ko la an yɛrɛ wulila ka du ɲɔgɔn ye ka u conseiller fo ka se ka kɛ o b'a jira k'a fɔ a kuma Jukamadi min fɔ aw bɛ baara la mais a bɛ se ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi fana sanjikɔrɔ tɛ dɔn o kuma dun bɛ Jukamadi kɔnɔ yan hali bi a kana to kuma ka Jukamadi oui Salum tɛmɛna ye voilà donc ne bɛ tila sa o d'accord n ko bon an ye fɛn caman kɛ pour que ka se ka ninnu ka sira yir'u la an ko fɔlɔ même pour que k'u ka bureau yɛrɛ dilan o kan k'a lajɛ fɔlɔ écoledenw minnu bɛ se ka baara ɲuman kɛ fɔlɔ écoledenw minnu ka ɲi olu de kan ka kɛ membre ye anw taara ka taa bureau minnu sigi ne ani Madame Gakou ani Yakuba Dambele anw taara n bɛ exemple kelen di Ɲamakɔrɔ école min bɛ comment la chaîne grise anw taara o yɔrɔ la an y'a sɔrɔ jama belebele bɛ yen ja mɔgɔ fila de tun jɔra ko u bɛ kɛ secrétaire général ye bon an nana an ko bon a bɛ kɛ cogo di u nana n'u ye an y'u ɲininka
anye folo min ɲiniga a ko allez, il a les 2 tiers ou bɛ ba nɔfɛ n'i ye jama clan saba clan fila bɛ ba nɔfɛ d'accord après censeur kama ko bon o kɔni ye tiɲɛ nka a ye san kelen bɛɛ kɛ san kelen mun min a y'o kɛ a se ma se école la yan donc école de yɛrɛ tɛ k'a ye ale ye papier ninnu bɛɛ dilan k'a ban k'a bila ka taa fɛn na éducation na k'a yira k'a fɔ ko académie na k'a yira k'a fɔ ko nin a tɛ école den tɛ bilen bon an y'a wele n k'a bon d'accord bon n ka cɛ e yɛrɛ y'a ye dɛ minnu école den minnu bɛ yan o bɛ maa ba saba bɔ u tɛ se ka hali maa kelen de sɔrɔ min bɛ se ka kɛ secrétaire général ye fo u ka taa e nɔfɛ e min tɛ école den ye bilen o bɛ se ka ɲɛ cogo ah ma fille mais est ce que i b'a dɔn cɛ a kasira ko tiɲɛna vraiment an bɛ ka min fɔ o de tiɲɛ ye donc a ye directement a sɔnna dɔn in kɛra secrétaire général an ko bon sa e yɛrɛ de ka kan ka taa fɔ i teriw ye k'a fɔ ko i y'a to nin bolo o bɛɛ kɛra donc o b'a yira k'a fɔ ko o sanni kɛlɛ ma k'a la foyi ma k'a la mais après u y'an to ye ka taa a kɛ dogo la ka san fila ni tan kɛ u yɛrɛ b'u dogo ka taa voilà ka taa kɛ bon o de kɛra vraiment a kɛra tan quoi n'o tɛ vraiment an b'an an seko ayiwa Jogamadi Sisoko denmansaw ani jamana ɲɛmɔgɔw c'est ça est ce que bi aw nɔba tɛ AEM ka to ye fo ka na i n'a fɔ Salum y'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ bɛ na u kɛrɛfɛ nka u b'u to yen ka t'u den k'u ka kow kɛ c'est ça ko min bɛ yen ni nafa b'a la n'a b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛna k'a la ne sen bɛna bɔ a la yɔrɔ ko kɔni i b'a sɔrɔ a bɛ taa kɛ dogodogonin dogo la walasa n ka se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ est ce que aw nɔba ni jamana ɲɛmɔgɔw n'i faamuya tɔ man kan t'a fɔ bani c'est à dire que ɲintin feerela ɲɔgɔn hakilima tɛ yen a b'a dɔn k'a fɔ fɛn wo ma don fɛn sannibaga fana b'a ko fɛn wo ma don donc u bɛ bɛn a la u bɛ feere kɛ tiɲɛ wangalo u bɛ ka fɛn fɔ nin bɛɛ na jɛgo ye olu yɛrɛ de ye kabira UNEM ko fo ka n'a bila AEM ko la fo ka n'a bila fɛn min na n'olu yɛrɛ b'o la sisan kabira la y'u da don o don u bɛ bila fanga de kɔ UNEM ka problème daminɛ tuma jumɛn n ka daminɛ kabini sɔrɔsi tile de o labanna cogo di u ma lajɔ ka tila tun kana kɛ AEM ye politique mɔgɔw nana ka na ninnu ta chaque fois n'u b'a ka gouvernement min tɔɔrɔ n'u b'a ka mɔgɔ min bin u bɛ taa don denmisɛn ninnu na denmisɛn ninnu b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ tila ka denmisɛn ninnu to u ka hakɛ to yen u ye mun kɛ tuguni ka tila tun ka na denmisɛn ninnu ka intérêt dɔw t'u bolo walasa u k'o gérer walasa olu ka lafiya o sɔrɔ de bɛ ka denmisɛnninw bila ɲɔgɔn na. Donc on va dire denmisɛnninw ye innocents ye. Mais ils sont innocents en fait. Ils sont innocents. Mais l'enfant, c'est l'innocence, c'est la candeur. Ou bien qu'il y ait un rage, au désespoir, au vieillesse ennemie. Si jeunesse savait, et si bouesse pouvait. On dirait que nous sommes dit que intérêt la conflit, bébé c'est ni des gars qui sont là, c'est quoi c'est quoi qu'on sonne fait un job. Mais on a nous tardé qu'on a coupé quelqu'un là on y est. Wasanga fanga soro. Nous faisons on a bouté la ngou ka bala kana nous mettre les yolo quoi ça. Donc les enfants ont vu maintenant que bon, donc maintenant il faut mieux être chef dans cette histoire-là. Ou à fama de ou courtiser. À nous pour timor nous pour yere bolevi ya fama de miba la partie pour timor et bibina. Et am sunem yere mo iba la partie la bo. Au début de la ko. Na mason wala teke. Au jogo ko na yo ta ko dem sen nuna. On se parle de façon affective, mais quand même faramba fa nyene di pata do sanga se changement do la. Yame. Ay dem sen nuna tare ko profil la fin de. Pendant que les véritables causes de l'échec de l'école du Mali sont là. Sont là parce que pourquoi? Le système éducatif n'est pas bon. Ça fait combien d'années maintenant que nous sommes indépendants? Et nous sommes encore à la recherche des systèmes éducatifs. Ça ne va pas encore. À Tabani. Privé et FN dominé quand tu m'as le public. Mais on me dit que la femme qui a c'est coquin. Et regardez un peu. À la Dondron, ni à l'université la bi. Quand il va à Colonne du Savoir là, école d'on devait être dongli dans la cour, AM. À Tekoum voilà kakuma. À Tekoum enseignant kakuma. Il passe toute la journée à chanter. Personne ne dit rien.
aw di kan ka wuli k'aw jɔ mun na non nin tɛ kɛ a y'aw balamina a kana kɛ anw tɛ se ka kɛ o. est ce que o fanga bɛ ninnu fana na e bɛ ka ninnu jalaki mais e bɛ ka ninnu jalaki mais fanga bolo ka fɛnw ɲini o fanga tɛ mɔgɔ wɛrɛ la ka tɛmɛ Amsunemu parce que olu fana b'u yɛrɛ i n'a fɔ kɔrɔlen olu bɛ se ka na ka na dɛmɛ na ka na fɔ an ye tɔnden kɔrɔw ye an y'a kɔrɔw ye an bɛ se k'aw ladi nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔni bɛ yɛlɛma fanga bɛ maa wɛrɛ la n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye. n'i y'a ye n bɛ jigin Amsunemu la dɔwɛrɛ tɛ dɛ parce que je crois que l'Amsunemu a de l'importance à mes yeux. nafa b'u la wa olu de bɛ se parce que olu b'a dugukɔnɔna bɛɛ dɔn mais olu yɛrɛ ye fanga sɔrɔ cogo min na u ye politique bila ka fanga sɔrɔ cogo min na olu b'o dɔn donc maintenant chaque fois que les enfants sont là on en profite maintenant walasa ka fɛn tiɲɛ walasa ka gouvernement in bila hali Alpha min ye ko karamɔgɔ n'a nana ka na kɛ président ye u ye kɔlɔlɔ sɛgɛn daw kan ou bien ça tu n'es pas au courant ale b'o kalama nin b'o kalama o ma i bɛ ka ta o de sanna walasa ka ninnu mate dɔɔni fɛn ninnu dɔgɔninw mate dɔɔni a ma kɛ yan a kɛra zarabana ninnu ka tile la i bɛ ka mun mate wa u ma nɛgɛsira ta wa sira tilen ta wa mun y'a to hali an yɛrɛ sɔnna i bɛ ka a ka fɛn na c'est parce que a delila ka ni ɲɔgɔn dɔ k'an y'o ye ne jiginna o la o yɔrɔ de la o regardez un peu le système éducatif comment il est. Regardez au moins les enfants aujourd'hui. Est-ce qu'on a pitié de ces enfants-là? Ils n'ont même pas de professeurs. Avec le système ADAM. Il y a des syndicats qui ont dit que ADAM Djogo de Boula. Et il y a qui faut donner ça. On n'abandonnera pas nos enfants comme ça. On va trouver d'autres structures, d'autres faire d'autres propositions. Mais quand on a dit que on a aw de bɛ fɛn caman dɔn aw bolo fɛn dalen bɛ aw de kan parce que aw y'a dɔn hali bi ka regrouper mais aw ka préparation tɛ nin foyi ye aw ka préparation ko Cabral fulani portugais ni b'aw kunkolo la ko Cabral non a ye wuli Cabral tun ye sira min daminɛ n'a ma se k'a laban a k'o sira minɛ k'a rendre ka efficient an b'o de ɲini aw fɛ mais n'aw dɛsɛra maintenant anw somɔgɔw bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ. mais on ne sait pas que tasuma fili turu fili tasuma mana ka nata borate ne to ke bi ne to ke degu min baw yere parent de ko mais ne te ko la fam boye hali ko sana on tra min premier ministre il y a plus d'un an mais para abinya un an bobi aka maka bi na halanga yoro de la amake parce que en réalité kuma kan tout dawo mais yala an kan ku la gosi ku di mo wasa ngata ke sababu yewa ambe do mi na bi be ba do ba mali be position mi na bi ambe position mi na amba be ako de joro ako de position joro abi hal no be ken galonga parce que mɔgɔ bɛ nkalon de da Mali la mɛ walasa ka Mali bin aw bɛ ka fɛn wɛrɛ jumɛn aw bɛ ka labɛn dɔrɔn a bɛ na don o sens de kɔnɔna na Mali de bɛ na tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ Mali de bɛ na bin parce que aw ka nin fɛn nin parce que aw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan nkalon kan a ye sira filɛ dɔɔni sa regardez un peu Mali bɛ position min na bi a kan ka fɛɛrɛ kɛ de walasa an ka se ka bɛn ko la mais aw bɛ taa ka na ko bon ko AEM kana caya min kan AEM tɛ ka marifaw ta ka sɔrɔ k'o da ɲɔgɔn na ka tɛni ka mɔgɔw faga o san na mara avec madame Migan. Madame Samake, ministre en réunion, il y a plus de 67 000 étudiants. Chacun paye 7 500 francs de frais de machin, de scolarité. Ça fait 497 millions. 40 millions de mètres cubes d'AMA. D'office, les 10%. Au Caragnan, vous n'avez rien dit. Parce qu'à Bawaranché à l'époque, ah, quand on a glacé, on a fontaine, on a un enfant. Ou on met des fauniers, on a un yaouli, on a un yaouli. Avec Kaoulina, on t'a banakabon. Nous sommes les aïeux des parents d'élèves, pas des parents d'élèves. C'est vous qui êtes les parents d'élèves. Reprenez votre place. La Fédération nationale des parents d'élèves, c'est d'utilité publique par un décret présidentiel. Venez l'occuper. Venez l'occuper maintenant et débrouillez-vous. Nous ne sommes pas parce que nous ne pouvons pas aller agresser ou dire des termes malveillants à nos ministres. Oui, on y a boire ça pendant d'ailleurs, on s'est mort tout coup quand. Mais mini a fait ça. Solution est mimbala. A quand t'as du capital bravo, fait une bête, une couleur on a n'y a pas au boulot diala de. Ou ni tchatcho yo qui ban sur les casseroles. Malika transition. Ni tchatcho comme il ban sur le salaire. Politique mɔgɔw tɔgɔ bɛ fɔ nin ko in na kosɛbɛ AEM ka ko la k'a daminɛ waati damadɔni ka na se sisan ma fɔra k'a fɔ Jugamadi yɛrɛ da dɔn sa k'a fɔ politique mɔgɔw b'u AEM mɔgɔ kɛ yɛlɛyɛlɛ n'a ye walima u b'u mago jɔ u la awa i ye politique maa ye fana ye AEM kɛ ka tɛmɛ fo ka se bi la est ce que o kuma in a ye AEM fasan walima k'a kɛ jɛkulu lafulen walima k'a kɛ yɛrɛ sagokɛyɔrɔ ye wa fo ka na se bi la wa. Bon, Amadou, moi je pense aujourd'hui Ambi a dilanli le ɲini. Voilà. N y'o de fɔ ye n wele n ko ni na débat la n bɛna dilanli de kama. On ye kɔrɔ de ye.
politique mɔgɔw y'a kɛ tan anciens y'a kɛ tan an y'u kɛ an sago ye an y'a kɛ yɛlɛyɛlɛya ye o fɔli bi Amadou e ni ne cɛ a b'a dilan ou bien a t'a dilan n'a t'a dilan moi je pense min b'a dilan min b'a dilan segin kana k'a kan tuguni oui min b'a dilan moi je pense an b'an da don o la d'accord n fa y'a kuma fɔ a ko Paul ye ancien ye mais bibi na je suis président des partis i ye n wele ko n bɛna kɛnɛ kan cogo di n k'i ma je viens n bɛna nin kɛnɛ kan bi ka n da don nin baro in na n dɔgɔninw ka baro don n ko je viens comme ancien de la YAM n y'o de f'i ye bibi na n bɛ kɛnɛ min kan ne b'a kɛnɛ dilan yɔrɔ de ɲini na i ye kɔrɔfɔli dɔ fɔ ka a sɛmɛ an fa la i ko o yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye parents d'élèves ale ni État n bɛ misali ta so n ka ne Paul ka du kan ne furulen don j'ai 4 enfants ne denkɛ fɔlɔ ni n ka ma marifa kana don n ka so kɔnɔ a tɛ se ka don ni sɔmina la n b'a ka so f'u ye ni ko n denmuso ma a kana don ni soja a kamalen n ka so kɔnɔ ni sɔmina n b'a f'u ye moi je pense aujourd'hui n y'o de fɔ an ka wolo ni fɛn ye fɛn min an b'a essayer k'a makaran en ce moment ka garde fou di a ma o de ye tɛmɛlen jɛ o marifa ninnu bɛ don cogo di la totale surveillance de l'espace scolaire n'est pas seulement l'AYEM je passe sous vos contrôles mais o bɛ don cogo di est-ce que bibi na an kan k'o bɛɛ étaler bɛɛ k'a fɔ k'an bɛ sini dilan n'a kan b'o bɛɛ fɔ bibi na an bɛ saliya de an bɛ segin ko de kɛ o moi je pense aujourd'hui an fa y'a fɔ cogo min na a tɛ se ka taa dilanli kɔ tuguni o n y'o de fɔ ko on peut avoir aujourd'hui une autre association qui doit défendre bel et bien et collaborer avec les partenaires de l'école. N k'i ma n ko anw b'o baara yɛrɛ dɔ la parce que déjà nous avons demandé à rencontrer les deux choses ministères. N ko on a déjà rencontré le ministère de la Jeunesse. Kuma dɔ fɔ ko yanni ka jigin bin yɔrɔ la i ya jigin tan yɔrɔ la ko daminɛna yɔrɔ min na ka na se sisan ma n'i y'a ye a sera a cira an sigira a kuma kan o b'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔw fana ma ɲɛ donc n'o fana fɔra ni mɔgɔw hakili jiginna an ka ɲininkali b'o yɔrɔw de nɔfɛ Paul. Ne fa y'o fɔ o i ne m'o fɔ o ye musalaka min kɛra gestion kɔnɔna ye o an kana kuma fɛn ye musalaka kɛra gestion kɔnɔna na on vient de nous parler de 40 millions a bɛ tigɛ ka di a tun bɛ tigɛ ka di musalaka kɛra non papa je pense Amadou musalaka kɛra gestion kɔnɔna na n y'o de f'i ye an tɛna sigi k'a fɔ k'an b'o bɛɛ ta kelen k'o fɔ aujourd'hui ce que nous pouvons faire avec les parents d'élèves cɛkɔrɔba ye tiɲɛ dɔ fɔ bi in na fanga jumɛn bɛ an ka nin fa in na k'a fɔ k'a bɛ se ka au moins AP rôle jouer a tɛ se il nous a interpellé je suis entièrement d'accord a y'an kɔrɔ interpellé il est entièrement d'accord olu ye dɔnni kuraw ye o nous on va intégrer ça et maintenant d'autres partenaires et aujourd'hui si nous arrivons à faire sortir une nouvelle association à la fois bon maintenant les premiers responsables doivent avoir au moins 12 de moyenne un exemple encore une fois sans que les école là mais tu as eu la malice comme quand juste tu as eu les 2 tiers de l'établissement moi je pense le mécanisme bébé se contrecarrer bibi non moi je pense barabeke au kokum konna nous au niveau du CRS nous sommes dans cette dynamique de pouvoir voir comment doter abi nyeto mina nyeni dama tere ka sigi et kukan fuana tiens munu foran aka fo demsenu yi ni ta kalande la bigi de do imi muti kala ifa flane do imi munu be yoro la ido de do. Mais tant que ces valeurs ne sont pas intégrées, en fait, on est indépendant jusqu'à preuve du contraire. Il faut que nous soyons très durs sur les principes. Moi, je pense au don de ce qu'en bas, nous voilà Bibi. Ayam Chile mi fleni we sega ke sira jumɛn ka Salum ka se ka ayam est-ce que Paul y'a fɔ cogo min na fɛn wɛrɛ bɛna se ka bila sen kan ayam kɔfɛ min bɛ se ka Mali kalandenw duguma kalandenw sanfɛ kalandenw k'u ka hakɛw ɲini u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ bɔra ka misali min di maa min tɛ taa kalanyɔrɔ la u ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye a ka gɛlɛn o baara ninnu bɛ se ka AMSUNEM aw ye hakilila dɔw ta o ka bi ayam cili ko kuma fɔra wa. An ye an kumana kan kabini cili kɛra dɔrɔn an ye réunion kɛ k'a lajɛ an ko il faut que an ka lajɛ n'an bɛ se ka dɛmɛ min
nke pour que akase kanye comme pour les fo cogo min ɲɛli kuma de bɛ fɔ c'est-à-dire min kɛra o kɛra ka ban mais o t'a ban ye parce que diɲɛ tɛ sɔgɔmada kelen ye donc sisan an bɛ ka miiri de tɔn kura min bɛna sigi parce que comme ni n y'a fɔ kabini a daminɛ n ko ekɔlidenw ni jamakulu de jamakulu o jamakulu fo ka mɔgɔw de sɔrɔ minnu bɛ se k'u ladi bon n y'a dɔn ekɔli la n'i taara ekɔli la sisan administration bɛ yen administration bɛ se ka fɛn caman kɛ mais an bɛ démocratie la ekɔlidenw yɛrɛ kan ka kuma yɔrɔ sɔrɔ n'o bɛna kɛ a bɛna kɛ sen kura minnu kan an commencera ka o baara de kɛ sisan n ko n'a bɛna kɛ cogo min d'abord fɔlɔ a ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ sɔn baara ma o ye kelen ye minnu mago donnen don kalan na voilà minnu mɔgɔw b'a dɔn ko ninnu bɛ ekɔli la mais u nana baara de kama u mana fɛn wɛrɛ kama donc o ye kelen ye a filanan u ka kɛ mɔgɔw ye fana minnu bɛ mɔgɔw bonya kɔrɔ ye dɔgɔ ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min o mɔgɔ ninnu de bɛ sugandi ka dɔrɔn sigi o yɛrɛ fana o tɛ se ka kɛ sisan dɛ fo tile dama san dama ka kɛ pour que o baaraw bɛɛ ka bila sen kan n'o tɛ n'an wulila k'a kɛ sisan a bɛ kɛ i n'a fɔ u ye min fɔ transition na bon transition quelques mois là après n'a banna 3 mois 4 mois transition banna an bɛ sigi n'an sigira an tun bɛ min na an bɛ sigi o de la donc pour que côté il faut que tuma dɔɔni ka di 100 fila ou bien 100 o ka kɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn lajɛ o la ka baara sinsin k'a dilan k'a ɲɛ yana an bɛna segin a kan k'a fɔ k'an bɛna tɔn wɛrɛw sigi a fɛn na bon an wɔɔrɔ ye min fɔ fana o fana fɛn dɔ dɔn vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a ko k'olu kurara bon an yɛrɛ fana bɛ ka kɔrɔ ninnu bɛ ka na mais anw minnu ani ninnu minnu bɛ na ni an sera k'u ka place ta ka baara kɛ en tant que parallèle parce que an bɛɛ ye parallèle bɛ sisan donc o ye fɛn ye a y'a fɔ cogo min an bɛna a bila an ka miiri la k'a lajɛ n'o bɛ se ka kɛ cogo min n y'a dɔn o bɛ kɛ fɛn ɲuman ye parce que olu kɔrɔla bon a y'a fɔ cogo min ni kɔrɔ tun bɛ se a kun tɛ fɔ tan dɔ Oui, Djougamadi IM association des élèves étudiants du Mali awa jɛkulu kɔrɔkɔrɔba don awa fo ka na se sisan ma awa n'a cira ta a bɛ maa caman bila ka i miiri k'a fɔ Mali bɛ bɛɛya min kɔnɔ n'o ye démocratie ye ko tun kɛra o la awa est ce que a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye Mali démocratie ma wa a bɛ kɛ fiɲɛba de ye parce que pourquoi ne ye wulakɔnɔmɔgɔ de ye parce que moi je suis dans une commune dans un sac qui a 37 communes Kati yɔrɔ dɔw bɛ yen aw bɛ ko kuma la olu tɛ ko kuma yɛrɛ fɔ bilen il y a pas d'école là-bas école bɛ dugubaw dɔrɔn ani fɛngɛw na ni commune urbaine ninnu dɔrɔn de la wallahi wulakɔnɔna na école tɛ yen ils n'ont pas d'enseignants il y a pas de structure il y a rien il y a pas de logistique il y a pas de bibliothèque foyi tɛ yen wa enseignant minnu taara fana n'olu bɛ an ma la aw ka collectivité fɛngɛ ninnu na u ka situation bɛ ka gɛlɛya fo ka dama tɛmɛ ils sont pas rassurés fɛn t'u bolo cogo t'u bolo heureusement que nin waati min kɔnɔ mana bɔ u ka salaw yɛrɛ yɛlɛla dɔɔni en bourse il y a rien il y a pas de professeur il y a rien i b'a ta mana bɔ mètre ni kelen ou bien mètre fila olu de bɛ école so wɔɔrɔ kɔnɔ n'a ye dɔɔni kɛ a bɛ taa dɔɔni kɛ a bɛ la u bɛɛ dalen bɛ Bamakɔ n'a Kati n'a Lamini na u t'a fɛ ka fɛn parce que a bɛɛ ye mɔgɔ de ye hali a syndicat a bɛɛ ye mɔgɔ de ye an bɛna tiɲɛ fɔ aw ɲɛna bi donc mun kan t'a dun kulu maloya kan l'école du Mali a besoin d'un plan Marshall a diyara u ye a ma diya u ye n y'o de fɔ hali u ye états généraux min kɛ kɔsa in na u y'a kɛ dɔrɔn ka taa u teriw ni fɛnw ka taa Bamakɔ k'u yɛrɛ sɔrɔ ni région kɔnɔna na mais dans nos communes là c'est là où on a besoin de l'État a ma kɛ o même moi en tant que président des parents d'élèves de Kati u ma ne yɛrɛ wele hali Kulukɔrɔ fɛn na le DAE est parti avec d'autres personnes. Comment est commune on prend un maire comme responsable de l'école ou cela, qui a d'autres préoccupations par rapport à ça. Mais il s'en fout de l'école. L'école, c'est le benjamin de ses soucis. C'est de ça qu'on devait parler aux machines sur l'école. Sur l'école. On ne l'a pas fait. Ils sont partis, ils ont pris Edmond. Bon, il est très bien. Cette fois, on avait fait un don. Et ils ont fait seulement. Il a coupé collé qui est mal à la fin. Mais l'état actuel de l'école au Mali est désolant.
wallahi mbe kelen fiye bi école tewlo kono nana bi et les communautés n'ont rien les communes n'ont rien. Quelles sont les ressources des communes? Il n'y en a pas. On est parti dans un machin comme ça, à quoi faire une tour de tournée, à quoi école décentralisée nous. Mais ils n'ont pas de moyens. Comment ils vont prendre l'école en charge? Ils n'ont pas d'impôts. Ils ont des taxes sur là, ou des fonds sur là. Et même ces taxes-là, il faut dans de la mer, les transferts de ressources et de machin. Athée. Ambikan ballon ganti. École de la Toudi. Ankan kan fanga de fara ɲɔgɔn kan. Ngo abina munke anga beya la no démocratie. Est-ce que a bɛ se ka mais no démocratie be wa? Oui, écoledenw ka mena kelen fiye bi. Ni démocratie dana o time an be jako. Aw ka démocratie ni ni a bɛ men ko lu ka fara ɲɔgɔn ko ta ɲɛnabɔ. I b'a fɛn ta an ka Mali kɔnɔ bi domaine fɛn ta. Ni ye santé ta o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen. I ta dɔgɔtɔrɔso la man i b'a to hali fenêtre tɛ daw la. Hali da tɛ daw dɔgɔtɔrɔso da la. I bɛ école ta mana école tɛ. Alors, les cadres servent à quoi? Il y a un problème avec les cadres, on a responsable de la politique. On a besoin de nous de là. On a besoin de nous de là. On a besoin de nous de là. On a besoin de là. Place Nini. L'âme, je vous accuse. On a besoin de blanc placé avec la femme de Nyanabo. On a besoin de placé ta. À Kalamba Baoula, à Donia Baoula, à Jafarnia Baoula. Patrice me plaigne, Patrice nous rend Jafarmanté. Mo fiɲɛna bi n'a y'a fara ɲɔgɔn kan Patrice ale Amsunem secrétaire général. Voilà. Nous t'es Amsunem une influence à influencer. Mais on a vu des gens qui sont partis de là, les Moussa Guindo ou même Moro Ousmane. C'était des gens des cadres voilà même maintenant. Autrement nous avons marché de là-bas. Nous avons parce qu'en réalité vous avez cautionné tous les machins de ces enfants là. Il faut maintenant dire non, ça suffit. Et seule la transition peut arrêter ça. Wallahi ni yaw pour timro taganamna abna ko nafiya no be makuma tuni abebe tni anime fanga surabi wallahi utoto tata aka gouverner. Ils vont le rendre le marché ingouvernable. Amika serawnenye. C'est pour ça on a dit la transition. Ou quand il fait wasa de kasenga ni mfemu sigi. Kwa ke fenga ka di awma. Au banembo menade abika ka don complot me on kono abika do complot wa nyaba wala abika do complot kono wala ça ka anga transition free abika ya fama de c'est vraiment la main sur le cœur que je vous le dis, c'est un désespoir de cause en réalité. C'est vrai tani ka famina akona do ni japa kono ay fere ka ko donta. Voilà. D'accord. Paul, anye ngali minke oye ka fo bea démocratie ko chamaya kuma fo ni ayam fana fo iba ale de fo ibi démocratie ko kuma fo ayam chile mi fle est-ce que abse ka fien do malika démocratie la walma école de na kuma da soro bi kofe ka ubse ku jigida mu ka bi kofe. Bon, Amadou qu'il faut alibi. Moi je pense démocratie qu'elle est à ma Tchamanyena, parce que ça fait déjà des années. J'ai 33 ans, bon, Demsen Tchamana Bibina, Minumbe Kenekan, Tchaman Saka Kumafo. Mais en Foya, Focho, encore Focho Mina. C'est une démocratie qui a été cherchée de loin. C'est une démocratie, Anyani Yorojana. Bibina, Abifienke, Tchendo. Abifienke, Kafo, Kunu, Anwila, Jolu Bora, Doutira. Gelaw nana pour que au moins une association d'Amadou doka seka bo ka seka kuma au moins kulu tola ko bidanga kera la abseka nani fien mais a fien be bali chodi na nyara ya famya. Je pense à ambo aucun de cas au famya li doye munye bibina. Moi je pense il faut que tu rebaya fort, il faut que l'état ait la responsabilité ta ni état responsabilité ta parce que né et école en fin tout rime avec l'État. Moi je pense, nous nous avons responsabilité. Moi je pense aujourd'hui, Agnaye, Kounou et Dlali Bosso. Les parents d'élèves, tu vois, on y a fait un carrière à Agnaye en Douna, ni une bigi de 10 mètres dans l'école là, il serait une boyau humain. Moi je pense que ça fait partie de nos valeurs. Kadamne de bisogono parents de vous fana ka gɛlɛya kɛ au moins denmisɛnnin ninnu kan a bi dɛmɛ kɛ au moins au monde scolaire là. Moi je parle de l'administration scolaire.
Amadou an ka da don a la bi bi in na réellement dɔ b'u la administration scolaire yɛrɛ i b'aw k'a tɛ yen minnu bɛ kalanko yɛrɛ ɲɛnabɔ kalanko yɛrɛ c'est eux les responsables au niveau de l'espace scolaire souvent ils sont complices mais a ka gɛlɛn parents d'élèves t'o kalama état t'o kalama anw ancien t'o kalama tuma dɔ a bɛ toli yaya partenaires kana fara o kan ani anw yɛrɛ ka fara o kan moi je pense aujourd'hui i y'a fɔ cogo min na degun don mais n y'a fɔ i ye cogo min na kuma kɔnɔna na degun min don a bɛ se ka dilan parce que il y a la volonté s'il y avait pas la volonté c'est papa de 78 ans te bɔ Kati ka na yɔrɔ s'il y avait pas la volonté l'AMS UNEM u t'a fɔ k'u b'u déplacer ka na s'il y avait pas la volonté depuis anw y'a mɛn don min na le CRS an tɛ tagama ninnu daminɛ tant qu'il y a la volonté il y a l'espoir. Yira ko mɔgɔ bɛ se k'i jigi da ko ɲuman dɔ ka bi ko ɲuman dɔ bɛ se ka kɛ bi bi in na et je pense les gens sont dans cette dynamique ne dalen don o la ne dalen don o la ko bi bi in na on peut trouver encore une autre appellation on peut encore habiller cette appellation ka garde-fou kɛ a la a bɛ ɲɛ ni tɛmɛnenw ye moi j'y crois fort ala k'a ɲɛ ka d'an ma a bɛ se ka kɛ ten wa Salum. Bon, comme ne y'a fɔ ka tɛmɛ n ko a bɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka ɲɛ mais a tɛ se ka kɛ sisan fo tuma ni dɔɔni ka kɛ mɔgɔw ka lafiya dɔɔni o ka se ka kɛ et puis i y'a fɔ cogo min fana an ka transition ni c'est à dire que u bɛ jamana ni baara ni cɛfarinya cogo min na foyi tɛ se ka u kɛɲɛ quoi n'u m'a kɛ fana ni minnu bɛna kɔfɛ olu tɛna se ka kɛ dɛ olu de se ka olu de bɛ se u bɛ ka sira n'i y'a faamu u bɛ ka sira dilan u bɛ ka sira ɲɛbɔ voilà parce que an ko démocratie o ye tiɲɛ ye mais an tɛ démocratie la o an kɔni bɛ an b'a ɲini ka kow ɲɛnabɔ par ci par là mais an tɛ démocratie ye parce que déjà yɛrɛbɔkarasi ye fanga in bon mɔgɔ ma sigi donc u sigira cogo min u sigira ni fanga ye fanga min b'u la u bɛ se ka fɛn caman kɛ fanga la a bɛ se ka ɲɛ a bɛ se ka fɛn caman yɛlɛma voilà an bɛ ala deli dɔrɔn u bɛ min kɛ fanga ye k'a kɛ ni fanga ye o ka taa sira ɲuman na o ka taa o ka kɛ fɛn ɲuman ye dɔrɔn ka taa n'o tɛ bɛɛ b'u ko parce que u bɛ baara min na nin ye a baara nin fo ka na bila sisan kɔni a bɛɛ kɛra baara ɲuman ye AEM cilini a diyara maa caman ye koyi a diyara maa caman ye mais u ka kan ka baara min kɛ ekɔlidenw ye u t'o kɛ bilen u bɛ baara wɛrɛ de kɛ min ni ɲɛ tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ u bɛ baara min kɛ ka taa mɔgɔw faga parce que u tɛ se ka ɲɛ donc u y'u datugu a diyara maa caman parce que damatɛmɛ wale maa fa bɛ ko o ko la kɔni awɔ o tɛ ko de voilà donc an kɔni ye min fɔ dɔrɔn u ka a lajɛ fɛn dɔ ka sigi sen kan min bɛ se ka ekɔliden ka kɔɲɔ fɛn min bɛ se ka ekɔliden ka kɔɲɔ kuma fɔ ekɔlidenw ka kungo fɔ oui voilà u ka se ka sigi bon an kɔni an bɛ yan an ye baara min daminɛ an b'o continuer ekɔlidenw san o san an m'u labila koyi san o san an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tɔnsigi caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔsan in de olu yɛrɛ de y'an labila hali na y'u ɲini an t'u sɔrɔ donc n'a kɛra tan bon an kɔni an y'an ka an seko kɛ wa an ma sɛgɛn fana an bɛ continuer fana an bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ pour que jamana in ka diya an b'a kɛ d'accord ayiwa jamukan an bɛ ka an sɛnsɛn ka se a laban na an bɛna kumakan laban di aw ma Jogamadi Sisoko AEM association des élèves étudiants du Mali ni nin jɛkulu in cira ta awa bi bi na Mali kalanko an y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ ye fiɲɛ caman fɔ a la o kuma na ekɔlidenw ka tɔn ka ci nin cogoya la fɛn jumɛn jamana de bɛna se ka i janto ekɔliko la wa walima ekɔlidenw yɛrɛ de ka koɲɛ bɛna di u yɛrɛ ma wa e bɛ se ka mun fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka u hakili to min na walima aw yɛrɛ denmansaw walima politiki mɔgɔw a ko olu minnu sen yera AEM ko la bɛɛ bɛ se ka bɛɛ bɛ se ka taa ni miirina kelen min ye walasa ekɔlidenw ka hakɛw bɛ se ka lafiya. D'accord n bɛna kelen f'i ɲɛna bi ni tɛmɛna kaburudon na cɛ fariman caman dalen bɛ yen personne nul n'est indispensable min kɛra a kɛra an t'an ba k'an ɲɛ ko parce que a cilen de don denmisɛnninw ka hakɛ jagoya de don
n'an wulila sa ni problème tɛmɛna sa ni waati tɛmɛna san solution bɛ ɲini a la n'o tɛ n ye kuma min fɔ olu yɛrɛ b'a dɔn cɔ k'a fɔ denmisɛn ninnu tun bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo walasa k'u sago kɛ mɔgɔ tuma mankan mana dɔrɔn u bɛ bɔ n'u ye tuma n'u b'a fɔ n'u tɛ karisa fɛ dɔrɔn u b'olu su k'u bila u la jamana b'a senkun kan ten donc maintenant ninnu bɛ se ka mɛn kɛ yan'u ka taa u bɛ taga o an mɛn u bɛ taga u bɛ se ka min kɛ yan'u ka taa an k'u dɛmɛ o sansi kɔnɔna na an ka ekɔliso jɔ an ka ekɔli karamɔgɔ ta ils n'ont embauché que 500 enseignants ces derniers temps Bamako yɛrɛ kelen b'aw bɛɛ dun ekɔli karamɔgɔ tɛ yen dɛ c'est pour ça que je dis et je le redis encore il faut un plan Marshall pour l'école du Mali plus que mais jamais n'o ma kɛ ka wari bɔ ka wari don l'école la hali privé ninnu filɛ nin ye u k'u dɛmɛ ka financement d'u ma u ka wari tɛ sara bon ala vraiment ne kɔni bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn an bɛ ka sabali hali bi pour que an denw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. wa i bolo mankan wɛrɛ tɛna wuli nin kɔfɛ bilen parce que an bɛ sariya. mankan bɛ wuli parce que pourquoi. an tulo bɛ sariya. politique mɔgɔw ni religieux dɔw bɛ janfa kɔnɔna na u bɛ bɛn k'u bɛ ka k'i profiter nin de fɛ an tɛ nɔnɔma wɛrɛ sa an b'a dɔn sa min bɛ kɛ la sa ils veulent profiter maintenant de ça là maintenant pour en faire maintenant une cause générale maintenant ka mɔgɔw la wuli k'u jɔ walasa balaw ka wuli k'a jɔ mɔgɔ si ka intérêt t'o la an ka lajɛ n'anw denw ka hɛrɛ de kɔni kama don an ka nin to yen mana ka da n'a wagati tɛmɛna tuma min na n'an kan ka min fɔ an b'o fɔ o tigi ye o sereinement calmement an b'a fɔ bon vraiment an ka nin kɛ tan mais k'an yɛrɛ denw ta olu k'anw lasiran k'an ka tila ka so ma tuguni aw yɛrɛ kɔrɔkɛw ma kuma ko f'an parents cɛkɔrɔbaw ka kuma non an tɛ kuma o la ne fa y'a ta kɛ a y'a ta kɛ a taara ne bɛ n ta kɛ ka taa ne den de kan ka taa donc a y'i wuli k'aw jɔ ekɔlidenw ye ekɔlidenw bɛ yɔrɔ min na bi a mana bɔ derrière les fenêtres u jɔlen bɛ ka leçon de lajɛ salle tɛ yen foyi tɛ yen il faut que des infrastructures soient construites ko ekɔliso jɔ denmisɛnninw ye u ka enseignants ta et de qualité faites des inspections ou des audits au niveau même des enseignants a y'u ka qualité lajɛ u tɛ foyi dɔn la plupart d'entre eux wa dɔw de revendication an b'a si kɛ revendication na baara tɛ ɲɛ sɔrɔ ekɔli kalan tɛ ɲɛ sɔrɔ foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ ni ekɔlidenw tɛ bi olu karamɔgɔw de don sini mais an b'an si k'o la wa mais an bɛ maloya ka kuma kɛ parce que a bɛ ko anw de nɔ don anw nɔ tɛ dɛ an maloyara de an ɲɛ makun fɛn dɔ bɛ yen sajɔnɛ ye malo de fura ye donc n b'a ɲini u fɛ dɔrɔn u ka hakili kɛ ɲɔgɔn kan u k'a lajɛ surtout min bɛ se ka kɛ a ye nin to nin ka tɛmɛ fɔlɔ an bɛ tila k'a furakɛ mais denmisɛnninw ka problème fana k'a fɔ k'a bɛ bila ten a tɛ bila ten dɛ on va lutter pour que mala bɔ désormais u ka problème kɔni ka sara mɔgɔ la min bɛ se ka ɲɛnabɔ yan'u ka an ka décision kelen ta fɛn kama u tɛ se ka bila ten gouvernement yɛrɛ tɛ fara ɲɛ k'o kɛ mun bɛ se ka kɛ joona Paul Ismaila Boro ayam cilen kɔfɛ est ce que transition min yɛrɛ bɛ yen n'o ye furanjɛla fanga est ce que furanjɛla fanga bɛ se ka sigi ayam ko la ka se ka ekɔlidenw ka hakɛw lafasa yanni aw bɛ démarche minnu na yanni olu ka sigi sen kan ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ekɔlidenw tɔgɔ la mun bɛ se ka kɛ teliya la. bon min bɛ se ka kɛ teliya la bi bi in na moi je pense n y'o kuma de fɔ déjà a ko kɛlen il y a pas eu 48 heures nous on a été reçus par le ministre de l'administration territoriale à travers son chef de cabinet. Olu ye volonté manifeste dɔ ye minnu b'a yira k'a fɔ ko bon ko min kɛlen filɛ nin ye an m'a kɛ tiɲɛni kama an y'a kɛ dilanli de kama et n y'a f'i ye tuguni n ko à la suite de tout ça anw yɛrɛ bɛ taamana pour quand même k'a lajɛ école ministre minnu jɔlen don olu la k'olu kumakan bɔ n ko après ça ani parents d'élèves an n'olu bɛ kuma moi je pense cɛkɔrɔba y'a kuma bɛɛ fɔ bi bi in na u tɛ to ten u man ka to ten nous allons avoir quand même un cadre approprié pour pouvoir quand même accompagner au moins cette année. Mais k'a fɔ k'an bɛ a dilan a gouvernement fɛ a kana ɲɛ tuguni o tɛ an si sago ye et puis n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na o de bɛ kɛ n ka kuma laban ye il faut que au moins dans cette chaîne de la gestion de l'école bɛɛ k'a lajɛ k'i jɔyɔrɔ ta en commençant par l'État, en commençant par les parents d'élèves, en commençant par l'administration, les partenaires, même les étudiants et les élèves eux-mêmes. Il faut qu'ils soient conscientisés. Moi, je pense aujourd'hui, Amadou, l'évangile le dit, on ne donne pas les choses à la place du poisson à l'enfant, le serpent. Moi, je pense Bibina donner un bel détail ou quand pour que au moins pour un avenir. Tu vois, il faut que tu oui, en français là, on boira bidou kono.
ne bɛ bɔ 50 kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ amisnen bɛ bɔ o yɔrɔ jumɛn kɔnɔna la ça veut dire encore il y a du pain sur la planche oui. Par rapport à ça moi je pense baaraw bɛ ka kɛ et anw sigilen tɛ au niveau quand même des anciens qui est le CRS et réellement nous sommes dans les contacts pour que a ka ɲɛ et a ɲɛ a bɛ ɲɛ tiɲɛ de kan an ka bɔ musaraka la merci Salum a ko bɛ se ka ɲɛ IM Chile a ko bɛ se ka ɲɛ cogo di donsen kura jumɛn bɛ se ka ta kalandenw ka hakɛ ko la nin kɔfɛ bon ne kɔni ne bɛ n b'a lajɛ cogo min sisan il faut que l'administration scolaire écoledenw yɛrɛ u ka école minnu bɛ baara kɛ écolesow la fanga de ka d'u ma u ka se k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ u ma kɔlɔlɔ sɔrɔ a la école ko na les directions là bon u ka se ka a baara kɛ cogo min na ni baara bɛ se ka ɲɛ cogo min u ka se ka kɛ quoi voilà bon donc vraiment ne kɔni pour que écoledenw ka ko parce que écoledenw yɛrɛ ka ko tɛ quoi c'est à dire que école ko de don i n'a fɔ cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min o de don c'est à dire que ne yɛrɛ tun y'a fɔ n ko école classe tɛ yen maîtrise tɛ yen foyi tɛ yen bon donc école la mɔgɔw b'a fɔ u b'a fɔ k'u bɛ taa baara kɛ u yɛrɛ b'a dɔn u tɛ taa baara kɛ u tɛ foyi kɛ u bɛ taa u bɛ na ne yɛrɛ tun ye école karamɔgɔ ye dɛ ne ye san 20 kɛ ne ye école karamɔgɔ ye fɛn o fɛn min bɛ yen ne b'a faamuya y'a ye donc il faut que fanga yɛrɛ de ka wuli k'i jɔ ka école ko ɲɛnabɔ n'u ma wuli ka ɲɛnabɔ a man ɲi a dɔ kɛra nin kuma la dɛ Salum fanga ka wuli fanga ka wuli comme a y'a fɔ il faut un plan Marshall pour l'école n b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ denmisɛnninw ye mais denmisɛnninw en tout cas comme sisan an bɛ denmisɛnninw ka ko la n'o tɛ école ko bɛɛ en général an tɛ se k'o bɛɛ fɔ yan mais denmisɛnninw de ko dɔn AEM de ko dɔn an kɔni ko sisan les directions là u ka se ka fanga d'u ma pour k'u ka baaraw kɛ kosɛbɛ o tuma na k'u ka écoleso cadre ka ɲɛ ka denmisɛnninw ka don siraw sira fɛ ka voilà mais o tun bɛ kabini AEM tun tɛ yen kabini AMSUNEM yɛrɛ tun tɛ yen kabini AEM UNEM yɛrɛ tun tɛ yen école tun bɛ baara kɛ o absolument le directeur fanga b'a la c'était le père de l'école n'a ye min fɔ o de dɔn maître b'a nɔfɛ fana a bɛ ɲɛ mais n'a kɛra maître ni écoledenw bɛɛ kɛra ɲɔgɔn na est-ce que depuis o bɔra la est-ce que o de ma ko in yɛrɛ tɔ bɛ tiɲɛ parce que ni écoleden denmisɛnnin de an y'a fɔ innocent don n'a fɔra k'ale k'a ka hakɛ ɲini denmisɛnninya bɛ maa min na n'a fɔra ko ka hakɛ ɲini n'a ye min kɛ yɔrɔ maa man ka jigin a la Salum est-ce que o de m'an bɛɛ se nin kɛnɛ in kan o de dɔn écoledenw a fɔ an man ka segin i ye min fɔ an man ka segin o de ma administration ko bɛɛ ka to administration bolo voilà bon écoledenw fana u ni école maître fana u ka ɲɔgɔn bonya an yɛrɛ tun ye écoleden tun ye mais n'an y'an kɛ maître ye hali dibi la i b'i dogo i b'i dogo n b'a ka kuma kelen fɔ wa i bɛ se ka tɛmɛ a la fana n'i ma bra commencer k'a fɔ bonsoir monsieur bonjour monsieur sisan denmisɛnninw a bɛ cogo di surtout les jeunes u n'u ka maître de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn fan bɛɛ voilà bon n b'a ka kuma kelen fɔ Diallo oui Salum bon donc fo bɛɛ da ka dabila fo an ka valeur dɔ de bɛ yan il faut k'an ka segin u ma quoi d'accord c'est à dire que an ka segin valeur dɔ oui n bɛna kuma kelen dɔrɔn fɔ denmisɛnninw yɛrɛ ɲɛna u kana nin ta basi la ko bɛna wagati de don n'Ala sɔnna ma solution bɛ ɲini a la mais il faut que u k'a faamuya ka fɔ minnu bɛ AEM ɲɛmɔgɔya la c'est à eux que sont confiés le sort des enfants wa an kunna jara yɔrɔnin dɔ la dɛ i na kelen f'i ye i b'i k'a bɛ bin wagati min na n'u y'a mara ni AEM mɔgɔkɔrɔ dɔ kɛra mana ko Assemblée nationale président na fɛn ye i y'a ye AEM mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛrɛfɛla la kɔrɔtɛ automatiquement wa an kunna jara n'o tun ye sira sɔrɔ fo ka taa an san tɛ AEM ko kuma fɔ bilen u jo t'a la bi u jo t'a la sini an kɔni bɛ ɲini ka solution ɲini k'a d'u ma mais u tɛ se ka bila anw ɲɛ u ka to fɔlɔ an b'a ɲɛɲini ka fana ka u ka fɛnw sabati ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la n'Ala sɔnna ma o tuma écoledenw ka ayiwa a bila u kunkolo la k'a fɔ ayiwa ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la sabu démarches bɛ sen na parents d'élèves acteurs bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la walasa AEM Chile min filɛ nin fɛɛrɛ ka sɔrɔ écoledenw ka hakɛw u bɛ se ka lafasa cogo min na nka écoledenw fana k'a dɔn k'a fɔ n ye denmisɛnnin ye o tɛ maa tiɲɛ ayiwa jɛmukan an b'a bila yan nɔ an ka maa welelenw o kun ye Salum Dedewu Traoré ale ye amical des anciens militants et sympathisants
de l'Union nationale des élèves étudiants du Mali n'o ye Mali kalanden kɔrɔn olu ka tɔn kɔrɔ ye ale tun b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la Paul Ismaila Boro ale fana ye IM tɔn kɛ ka tɛmɛ ayiwa jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'olu fana bɛ hakilila jagabɔ la sisan cercle de réflexion et de solidarité anciens et sympathisants de l'AIM ale fana b'o hukumu kɔnɔna la min ye Jogamadi Sisoko ye n k'a fɔ kalanden somɔgɔw olu ka tɔn ale b'o kɔnɔna la an balimaw min ye Jama Kodi ye ni kun ye a ta ko 138 de ye an kun bɛ ka kuma IM ale cili min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ awa dɔgɔkun laban tɛmɛnen na n'a kuma cayalen bɛ bi kosɛbɛ awa ko fɛɛrɛw bɛ ka ɲini kumana an bɛ dugawu de kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana k'u hakili to a ko la walasa baara ninnu a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo Bokar Traoré Grand B ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamini Kulubali Salimata Ouedraogo an n'olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bila jabaranin sanfɛ an balimaw ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ baabu wɛrɛw kan yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira an na